hukumu kelen kɔnɔna na mara kamabɔli tɔgɔla don la sa yanfoyilakaw fɛ baro sigi kɛra merilakaw olu fɛ min ye utukalo tile 10 ye mara kamabɔli baaraw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu fana sigira meri yɛrɛ fɛ sa ka se ka baara kɛ a ye kimɛli kɛ o la sɔrɔkota na sira fɛ yanfoyila meri kun y'a dabali sa ko ale bɛ sefa wari miliyɔn 95 de ɲini 77 o de sera ka sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye kɛmɛ sira la sa o bɛ 90 ani o bɛ 90 o de ma kulukorokaw fana fɛ sa jiko kuma o de kɔni kɛra don in ale ko fanba ye kɛmɛ sadala ma 50 ɲɔgɔn kulukorokaw fɛ jiko dɛsɛ bɛ olu de la bi o degun o dangɛnɛmayara bɛɛ lajɛlen ye baro sigiw senfɛ baara ninnu sa olu kun cɛla ni yɔrɔw lajɛli ye yɔrɔ minnu bɛ bi n'olu kan ka ji sɔrɔ kulukoro marabolo yɛrɛ kɔnɔna ni degun bɛ olu kan sigida yiriwaliko ta nasira fɛ ni waati in na bankasikaw fɛ min ye balo ye ko ale sɔngɔ kɔni bɛrɛ bɛnnen don kosɛbɛ dugudenw olu ma jateminɛlikɛla minnu bɛ suguko kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna n'olu bɛ marabolo la sa u y'a yira sa ko ɲɔ kɔni ko sɔngɔ kɔni jiginna dɔɔni sabula utukalo tile 11 dɔgɔdonya fɛ jateminɛw kɛra sa ka fɔ ko a bɔra 40 na ka na yɛrɛ sɔrɔ sa 30 ale ni dɔrɔmɛ 9 na min ye sɔ ye sa ko kɔni tun bɛ kɛmɛ ni 80 o tun bɛ 90 na o nana yɛrɛ sɔrɔ sa 90 ni dɔrɔmɛ 8 na bi kaba o bɛ 40 na kilo 1 o bɛ 40 na o y'a yira sa ka fɔ ko nin sɔngɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka fisa kosɛbɛ tiga min ye keninge ye ka taa se fini kisɛ ma sa ko olu bɛɛ lajɛlen fana sɔngɔ ka fisa kosɛbɛ basigi kɛlen don o la bankasikaw olu fɛ yen nin waati in na bamananw b'a fɔ min ma ko maaɲɔ ni bamakɔkaw b'a wele ko kaba fala ye ko a bɔlen don kosɛbɛ kucalakaw fɛ yen nka kucala yɛrɛ kɔnɔna na sa sara kɔni o ye den 300 ye n'i bɛ fɛ ka den kelen sa 15 walima 20 o b'a feere ma o la min ye kucalakaw ko nin gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ko olu ka kaba de ma se fɔlɔ n'o nin sikaso kaba de ko n'olu ka kaba sera ko sara kɔni bɔrɔ k'i bɛ bɔrɔ de fɔ 100 donc olu bɛ ka dugawu kɛ sa olu ta in komi samiyaji a ma don joona nɔgɔ ko gɛlɛyaw yɛrɛ bɛ jamana fan caman fɛ o de y'a to sa olu ma se ka min ye nin fɛn sɔrɔ ka kɛ a waati la nka n'Ala sɔnna a ma ko ni olu ka kaba bɔra ko sɔngɔ bɛ jigin jagoya la sikasokaw ta an'u yɛrɛ ta mana fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ jigin Bafula bɛ u ye wulikajɔ kɛ ka sigi sen kan yaasa cogo min na jirituru min fɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka o latimɛ yiri 200 o de kan ka turu Bafula bɛ denmisɛnninlakaw fɛ marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen faral'u kan ani jinɛtigi ni kabilatigiw ka se ka yiri 200 in turuli baara olu daminɛ Bafula bɛ ale marabolo la kulukorokaw fɛ min ye maa 50 ɲɔgɔnko ye kalankɛw olu kunna jo sariya o lafasali ko ta na sira fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la min ye jɛkulu ɲɛmaaw ye ka taa se muso ɲɛmaaw ma sa denmisɛnninw ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen jo sariya lafasali ni maa min bɛ se ka taa kiri la cogo min na ka se ka kiri ka wuli ka ɲɛsin kiri ma ka se ka hakɛw dafalen ɲini nin kalan walayi u bɛna an ka dugu ci ka d'an ma naloma tɛ fa togoni na n'aw fɔra sa ko anw ka kiri taabolo bɛɛ dɔn filɛ ni galamana ci ɲɔgɔn na an tɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen Famagu ale ni Danmarkaw ka lasigidenso olu de kɛlen don ka nin kalansen sigi sen kan kulukorokaw olu fɛ yen kangaba jɛrɛ belebeleba filanan kɛra ka ɲɛsin nagakɔrɔla baaraw yɛrɛ sigisiri ma kangaba marabolo kɔnɔna na baara in ale sigira sen kan utukalo tile 11 u ka ɲɔgɔn lajɛ soba kɔnɔ cercle ale kɔnɔna na min ye Dirisa Konare ye ni ale ye préfet ka dangan ye ale yɛrɛ tun bɛ kɔnɔ in kɛnɛ kan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa ka jateminɛw kɛ sa min ye kangaba yɛrɛ ka yiriwali baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o y'u da don la babu kun donna maa min fɛ sa o ye u ka mara nagakɔrɔ mara ɲɛmaaba n'o o ye Mamudu Dunbiya ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa baara min sera ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la saniya ko ta na sira ale ni dugu basigi ko ta na siraw bɛɛ lajɛlen fɛ min ye baara in ye sa u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko bi kangaba fala ye fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ sango maa 63 o tun bɛ sɔrɔ kilomɛtiri 2 kan bi na o kɛra o kɔni sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ ka taa sisan maa 67 ɲɔgɔnna ma o yɛrɛ sa ko k'a yira k'a fɔ sa ko dugudenw kɔni bɛ ka caya waati bɛɛ lajɛlen na mara kamabɔli ko ta na sira fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi o la yaasa dugu yɛrɛ ka yiriwali bɛ se ka sinsin dugudenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan cogo min na baabu ye tali kɛ o la Motikaw fɛ yen min ye chambre de commerce maaw ye olu ye baro sigi kɛ baro sigi bɛ tali kɛ sa ka maaw kalan maa minnu bɛ yen n'o ye juraw ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko hukumu kɔnɔna na min ye baara in kurumu karili kɛnɛ kan sa Moti gouverneur ba ale yɛrɛ tun bɛ yen
n'o ye général de brigade Dawuda Danbele ye chambre de commerce n'o bolofara bɛ Motikaw fɛ Bawuro Bacili ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se dugutigiw ni marabolotigiw bɛɛ lajɛlen ma gouverneur ale tɔgɔ la sa min ye direction minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ ko kunna minnu ye jagoko kunna ka taa se douane ma olu bolofara fɛn fɛn bɛ yen a y'u bɛɛ lajɛlen wele ani kiiri tigilamaw ɲɛfɔli kana kɛ juraw ɲɛna u ka hakɛ ko la nka fɛn minnu fana bɛ yen n'olu jagoyalen n'u ka kɛnyɛrɛye tigilamaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye Moti marabolo kɔnɔna na u ka se ka minɛnw sɔrɔ minɛn minnu b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min Dawuda Danbele ni ale ye gouverneur ye a kɔni foli ta ni ka se bɛɛ lajɛlen ma maaw nali la nin kɛnɛ in kan ka se ka nin baara in kɛ Moti bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na sifinw tɔgɔla don ale ɲɛnɛmayara kɛrɛnkɛrɛnna Masinakaw fɛ yen Masina denmisɛnw kɔni bɔra sa nin kalo in tile 12 n'o tun ye kunungo ye ka se ka baara bolodaw k'olu sigi sen kan min ye Munuri Tarawele n'ale ye sifinw ka ɲɛmaa ye sa ale ye bɛɛ lajɛlen fo kuma tɛ u nana ka na min ye u ka kimi bɛ n'o ye Amudalayi ye o kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛn kunnafoni sanumanw dili baara ninnu ye tali kɛ o la denmisɛnnin minnu bɛ sa ani musow olu bɛɛ lajɛlen ka maaw bila ka taa kɛnɛ kan ale ni wolomasiri taba minnu bɛ Masina kɔnɔna na baabu in ale bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa maire ale yɛrɛ tun bɛ n'o ye Alimami Tangara ye ko ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la dugudenw fana ka tɔn ɲɛmaa n'o ye Asimi Kulubali ale fana tun bɛ yen ka taa fara CNG ni kafo ɲɛmaa kan baabu sigira sa k'a jira sa k'a fɔ sifinnaka minnu bɛ bi bi in na Masina yɛrɛ malabolo kɔnɔna na wulikajɔ ni se min b'u ye u k'o bila faso ani sigira ka bolo kan yaasa cogo min na yiriwali bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na Masina kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen école karamɔgɔmuso 16 olu tun bɛ kalan na dɔ bɛ se ka fara u ka dɔntaw kan cogo min na yanni kalanta cɛ baara mun sigira sen kan sa kɛ kun ye sa min ye togodala muso minnu ye n'o ye école karamɔgɔw ye u ka se ka faamuyaliba kɛ ka se ka kalandenw k'u kalan olu yɛrɛ ka kɛ karamɔgɔ jolenbaw ye hakililajigi kalanw olu fana kɛra u kunna baara ko ta natura sira fɛ a yira sa ka fɔ ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Kɛr Mali nin ye ale ka baara sigilen ye sen kan Yoroso denmisɛnninw olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ matarafali nɔfɛ min ye denmisɛnninw ye sa minnu kan ka arbitriya baara kɛ fala ye maa 15 don nka muso 6 bɛ a la olu kɔni ka dɔnniya kalanw kɛ sa arbitriya kalan kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ntɛnɛn tɛmɛnen tile 5 baara in ale kɔni bɛna n'a to sa u ka se ka faamuyali kɛ arbitriya baara bɛ kɛ cogo min na bi sariya minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kunna n'o ye senandolatan ye ani sigidaw la cogo min na u bɛ se ka min ye arbitriya baaraw fana kɛ baara in sa ale kɔni sigira sen kan Mali fédération de football fɛ fala ye ligue min bɛ Sikaso kɔnɔna na o ka baara bolodalen o de tun ye nin ye